Tarata juye kalo tile 15 san 2025 DMS TV cɛnamuso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ kunu tɛnɛ juye kalo tile 14 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko juye kalo tile 12 ale ni juye kalo tile 13 k'an ka Mali finitigiw olu ye opération dɔ kɛ Kayi ale ni Nara région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'an ka Mali finitigiw u sera ka Bamaciwale dagasigiyɔrɔw tiɲɛ u sera ka Bamaciwale maaw caman fɛnɛ bɔnɛ u ni na fo ka taa se Bamaciwale maaw ka kɛlɛkɛminɛnw caman minɛli ma k'an ka Mali finitigiw u sera ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ ni opération fila ninnu sen fɛ ko walasa ka se ka lulu kungoto mini ni o kɔni ye mini min kun bɛ bari walima bolo ni mini ko fɔli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bɛ ale bɛ administration provisoire dɔ yɛrɛ kɔnɔna ko walasa ka se ka nin mini ko fɔli yɛrɛ kɔni ka baaraw daminɛ ko la k'an ka Mali autorité bɛ fɛ k'a lajɛ ni ka sanu tɔni 1 yɛrɛ kɔni feere ni o feerela yɛrɛ kɔni o la juru min bɛ u kana fo ka taa se mini baarakɛla maa minnu yɛrɛ kɔni ma sara an ka Mali autorité u bɛna o baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka mini ko fɔli in baaraw daminɛ don n'a nataw la ko araba tɛmɛnen juye kalo tile 9 san 2025 Nigeria jamana kɔnɔna na gang maa dɔw yɛrɛ kɔni kun ta mɛ janda kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ka finitigiw ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni ma o janda yɛrɛ de kɔni senfɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ka finitigiw ma Nigeria ka finitigiw sera ka gang maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ko ka ca ni maa 150 yɛrɛ kɔni Dɔw tɛmɛnenw la Nigeria ka ministre des affaires étrangères ni o ye Yusuf Tugari yɛrɛ kɔni ale y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis ale bɛ ka pression kɛ farafinna jamana dɔw yɛrɛ kɔni kan ni o jamana dɔw la Nigeria yɛrɛ kɔni bɛ o la ko États-Unis bɛ ka pression yɛrɛ kɔni boli o ma ninnu kan walasa Venezuela ka jamana kɔnɔden dɔ minnu gɛnmɛnni ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na walasa o farafin jamana nin yɛrɛ kɔni ka sɔn ka o maa ninnu minɛ u ka jamana kan Nigeria ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko olu yɛrɛ kɔni dun tɛ se ka sɔn o ko in yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko problème bɛ olu la min ni nin yɛrɛ kɔni tɛ kelen ko nka n'a ta o ta États-Unis bɛ ka pression ba yɛrɛ kɔni wuli olu kan ko yɛrɛ kɔni kɛ bɛ sababu ye ni États-Unis yɛrɛ kɔni kɛ bɛ ni ka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi mesure kura dɔw ta ni ka ɲɛsin olu Nigeria ma o bɛɛ kɛ kun de walasa ka pression yɛrɛ kɔni boli Nigeria kan walasa a ka sɔn ka Venezuela ka nin jamana kɔnɔden ninnu minɛ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna mun walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na kunu tɛnɛ juye kalo tile 14 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko tile 2 laban yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigiw olu ye opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ ne ka ɲɛsin Bamaciwale maaw ma Kayi ale ni Nara région yɛrɛ kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué kɔnɔna na ko opération ninnu kɛra juye kalo tile 12 ale ni juye kalo tile 13 tɛmɛnen yɛrɛ de kɔnɔ ko opération in kun kɛ kun de ye walasa Bamaciwale maaw dagasigiyɔrɔ min bɛ nin région kɔfɔlen in kɔnɔna na ka cɛnni don o dagasigiyɔrɔ in na ko dagasigiyɔrɔ ninnu dɔw yɛrɛ kɔnɔna na Bamaciwale maaw ka logistique bɛ yen nɔ u bɛ to ka entraînement fɛnɛ kɛ yɔrɔ min na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen fila ninnu na ko an ka Mali finitigiw o ye cɛnni don yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ko kari tɛmɛnen su juye kalo tile 13 san 2025 k'an ka Mali finitigiw ye farapo kɛ ni ka ɲɛsin Bamaciwale maaw dagasigiyɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ma Galigali kungo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ Auru Nord fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔfɔlen bɛɛ tali kɛ Kayi région de la état-major bɛ sinsin ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko farapo in kɛra sababu ye ni Bamaciwale maaw ka logistique min kun bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na ka cɛnni don o la ale ni u ka camp d'entraînement dɔ fɛnɛ kun bɛ yɔrɔ kɔfɔlen na ko cɛnni donna nin yɔrɔ fila ninnu bɛɛ lajɛlen na dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la an ka Mali finitigiw filɛ ni ka farapo kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma nin yɔrɔ in ye yɔrɔ ma janyalen ye kosɛbɛ Bamaciwale maaw ni an ka Mali finitigiw ka kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ko nin ko in yɛrɛ kɔni b'a yira na k'a fɔ ko Bamaciwale maaw bɛ fɛ k'u ka walejugu nin yɛrɛ kɔni cari ni ka taa n'a ye fo jamana ouest yan fanfɛlaw la ko Bamadugu localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu ye Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni tɛmɛsira dɔ bɛlɛ nin yɔrɔ kofɔlen na u ye farapo kɛ ni ka ɲɛsin tɛmɛsira min na wale min kɛra sababu ye ni ka cɛnni don nin yɔrɔ kofɔlen na
ko o yɔrɔ kelen fɛnɛ na pɔsu dɔ bɛ yen nɔ ni bamaci wale maaw kun kɛmɛ ni ka pɔsi min yɛrɛ kɔni kɛ ka an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni bɛlɛ ko an ka Mali finitigiw ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin o pɔsi kofɔlen fɛnɛ ma wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don pɔsi in na ko farapu in kɛra sababu ye ni ka bamaci wale maa saba de bɔnɛ ani na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ an ka Mali finitigiw bɛlɛnbɛlɛnna minɛn dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ la ni o dɔw ye jumelles ale ni équipement de communication k'an ka Mali finitigiw taara bɔ nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kan bamaci wale maa ninnu ka nin pɔsi kofɔlen in na opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigiw fɛ don laban in yɛrɛ kɔni na o kɔni bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali finitigiw ka pression cayali bamaci wale maaw kan o bɛ tali kɛ o pression opération ninnu yɛrɛ de kɔni na état-major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko bamaci wale maaw ɲinini o nɔ minɛli fo ka taa se u bɔnni ma o ni na ale ni u daga sigiyɔrɔ ka tiɲɛni don o la halisa u baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali finitigiw fɛ a y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw cɛsirilen don kosɛbɛ walasa ka se ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɛ an yɛrɛ kɔni ta ye cogo min bamaci wale menace yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka bɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna la o ko hukumu kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ jamakulu kelen yɛrɛ kɔni an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni ka bamaci wale menace yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ an kan kunu tɛnɛ juillet kalo tile 14 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ tilengan fɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko wagati kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali finitigiw ni bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na jamana région dɔ kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali finitigiw ni bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na Kidali ni ANEFIS ni ɲɔgɔn cɛ ale la nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Mali nord yan fanfɛla de la wagati min état-major yɛrɛ kɔni bɛ communiqué kɛ a y'a yira k'a fɔ ko wagati y'a sɔrɔ halisa an ka Mali finitigiw ni bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na nin kɔni kunnafoniya dɔrɔn de bɔra an ka état-major yɛrɛ kɔni yɔrɔ la don n'a nataw la ni état-major ale ye communiqué kura kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ walawalali k'an ye opération yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ segin kɔ kura ye ne ka communiqué yɛrɛ kɔni da aw tulo kan cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ka kuma ninnu na an ka kunnafoniya tɛmɛnenw la an kun ye aw la kunnafoniya ko Seydou Umar Tarawele ni ne ye journaliste ye an ka Mali jamana kɔnɔna na radio bawule tigi fɛnɛ don an kun ye aw la kunnafoniya ni maa kofɔlen ka lahalaya yɛrɛ kɔni kan an y'a yira aw la k'a fɔ ko kunu tɛnɛ juillet kalo tile 14 san 2025 ko an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni na u ka verdict de ni maa kofɔlen kan k'a fɔ i n'a fɔ a b'a kalama cogo min Seydou Umar Tarawele ale datugulen bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔfɛ a bɛ wagati dɔɔni yɛrɛ kɔni bɔ ka da kan ko Seydou Umar Tarawele ale ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Guinée jamana ɲɛmaa ma ni o ye général Mamadi Doumbouya ye kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ digi mɔgɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kan kunu tɛnɛ juillet kalo tile 14 san 2025 pôle national de lutte contre la cybercriminalité ma olu ka décision yɛrɛ kɔni ta Seydou Umar Tarawele ka ɲangili k'o kan pôle national de lutte contre la cybercriminalité ma yɛrɛ kɔni ye Seydou Umar Tarawele yɛrɛ kɔni kɔnɔna kalo 6 kaso kɛli la ale ni CFA wari miliyɔn 1 yɛrɛ kɔni sarali la a kɔni yira la k'a fɔ ko Seydou Umar Tarawele ale ka ni kalo 6 kaso in a tɛ se ka bɔ ni k'a kɛ kɛnɛma wa a tɛ se ka wari yɛrɛ kɔni sara walasa ka se ka bɔ yɛrɛ kɔni a wajibiyalen don ni ka kalo 6 yɛrɛ kɔni kɛ kaso kɔnɔna na wa wajibiyalen don CFA wari miliyɔn 1 fɛnɛ sarali yɛrɛ kɔni na nin yɔrɔ in na an bɛ a lase Seydou Umar Tarawele yɛrɛ kɔni ma ko Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔmadon bɛ a ye a ka nin wagati gɛlɛn nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kalo 6 baara jɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali autorité k'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka sanu tɔni 1 yɛrɛ kɔni feere walasa lolo kungoto minɛ ka se ka o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ nka yanni baaraw yɛrɛ kɔni ka daminɛ sous-traitant ka juru min yɛrɛ kɔni bɛ lolo kungoto min ma o la an ka Mali autorité bɛ fɛ ka olu sara baarakɛla minnu bɛ lolo kungoto min na ka olu ka wariw fɛnɛ sara fo ka taa se carburant ko ma an ka Mali autorité bɛ fɛ ka o wari ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni di yanni ka se ka baara in yɛrɛ kɔni daminɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na autorité maaw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka sanu tɔni 1 yɛrɛ kɔni feere walasa ka se ka o wari yɛrɛ kɔni don ni baara musaka ninnu na lolo kungoto min bɛ administration provisoire yɛrɛ de kɔni kun wara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o administration provisoire yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya dilen don Sumana Makaji yɛrɛ de kɔni ma ne ni maa kofɔlen ye an ka Mali kɛnɛyako minisiri kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kabini ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye baara daminɛ lolo kungoto min na ale ye décision fɔlɔ min ta o yɛrɛ de kɔni ye ni o ye k'u bɛna n'a lajɛ ni ka sanu tɔni 1 yɛrɛ kɔni feere
kelen walasa juru min yɛrɛ kɔni bɛ mini yɛrɛ kɔni na k'o sababuya bɔ u ye kalo 6 baarajɔ min yɛrɛ kɔni kɛ ka o juru min yɛrɛ kɔni sara cogo min baaraw bɛ se ka daminɛ cogo ɲuman na ko ni sanu tɔni 1 min yɛrɛ kɔnɔna na feere an ka Mali autorités fɛ ko sanu in tɔni yɛrɛ kɔnɔna na feere a kan ka wari min yɛrɛ kɔni ladon Mali jamana kunna pɛrɛtɛw jɛ $1 miliyɔn 107 yɛrɛ kɔni na ko kabini Lulukungoto mini yɛrɛ kɔni bila administration provisoire la ni o kɛra juin kalo tile 16 tɛmɛnen wagati min an ka Mali autorités ni barikɔli maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ kiriko dɔ ɲɛma Bamako tribunal de commerce yɛrɛ kɔni na kabini o wagati fo kana se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ko administration provisoire maaw ka décision fɔlɔ de an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kelen ni ka u ba ko barikɔli maaw ka sanu tɛ bɔ ale n'u kelen yɛrɛ kɔni ka barikɔli maaw ka sanu tɔni 3 yɛrɛ kɔni minɛ ne ka a bila u ka bolo yɛrɛ kɔni kan o ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ barikɔli maaw ye décision ta janvier kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ko min ye sanu bɔli ye k'u bɛna na o jɔ Lulukungoto mini na fɔlɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min barikɔli ale ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ u ka kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni dabɔra an ka Mali ka code minier kura de la ni u taara san 2023 code minier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na texte dɔw bɛ ni barikɔli maaw yɛrɛ kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko tɛ se ka jɛn ni o ko in yɛrɛ kɔni o de kɛmɛ sababu ye ne ka ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kari ɲɔgɔn na code minier kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ne ka Mali ka sɔrɔta yɛrɛ kɔni bonya kosɛbɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolow la o décision min yɛrɛ kɔni talen don code minier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'o bɛ kɛ sababu ye ne ka an ka Mali ka sɔrɔta yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni na barikɔli y'a jira k'a fɔ k'a tɛ sɔn o ko in yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko ale kɔni ye Mali jɛɲɔgɔn kɔrɔ ye a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ ko convention bɛ ale ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko o tɛ se ka sɔn cogoya si la yɛrɛ kɔni an ka Mali yɛrɛ kɔni ka fanba yɛrɛ kɔni ka bonya kosɛbɛ an ka jamana dugu jukɔrɔ nafolow la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari an ka Mali autorités ka nin baara in yɛrɛ kɔni na barikɔli ale taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ Mali autorités yɛrɛ kɔni kama diɲɛ kiribulon yɛrɛ kɔni na o ko bɛɛ kɛ kun de ye walasa ka dankari nin ko in yɛrɛ kɔni na barikɔli maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu bɛ se ka fɛɛrɛ tilennen fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bila sen kan walasa ka se ka olu barikɔli maaw yɛrɛ kɔni ka intérêt lafasa ale ni k'u ka investissement yɛrɛ kɔni lafasa k'olu barikɔli yɛrɛ kɔni bɛ o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila sen kan walasa ka se ka u ka fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen lafasa barikɔli PDG ni o ye Marc Briston yɛrɛ kɔni ye kabini tribunal de commerce mɔgɔ yɛrɛ kɔni sɔnna ni ka Lulukungoto mini yɛrɛ kɔni bila administration provisoire yɛrɛ kɔni kan Marc Briston ale y'a jira k'a fɔ k'ale dalen t'a la k'a fɔ ko administrateur ni ale ni a ka conseiller k'u bɛna se ka mini yɛrɛ kɔni gérer cogo ɲuman na a y'a jira k'a fɔ k'ale sirannen yɛrɛ kɔni don ko Lulukungoto mini yɛrɛ kɔni bilali administration provisoire kan o kana na kɛ sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don barikɔli ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka san caman jɛɲɔgɔnya in na hali n'a sɔrɔ an ka Mali autorités olu bɛ fɛ ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka Lulukungoto mini yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko baara in yɛrɛ kɔni daminɛni yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya dɔɔni source dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la hali n'a sɔrɔ Lulukungoto mini baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna ko walasa baara in yɛrɛ kɔni ka daminɛ kosɛbɛ i n'a fɔ san tɔw la a kun bɛ kɛ cogo min ko autorités yɛrɛ kɔni mago bɛ kalo 4 bɔɲako yɛrɛ de kɔni na o ko la kabini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye Lulukungoto mini yɛrɛ kɔni bila administration provisoire yɛrɛ kɔni kan barikɔli maaw ka système informatique min bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka Mali autorités donni o kɔnɔna na barikɔli maaw kɛmɛ ni ka dankari o la kosɛbɛ ko barikɔli maaw ka baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako kɔnɔna na olu dɔrɔn de ka juin kalo wari dira u ma n'o tɛ baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ Lulukungoto mini kan ko o maa ninnu yɛrɛ kɔni ka juin kalo sara ma di o ma Mali ka code minier kura min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka fɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛ ani barikɔli yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la o fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni kɔfɛ barikɔli maaw olu ka permis d'exploitation yɛrɛ kɔni bɛ ban san 2026 février kalo yɛrɛ kɔni na o ko hukumu kɔnɔna na barikɔli maaw olu ye laɲini kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛ fɛ autorités ka permis d'exploitation kura yɛrɛ kɔni di o ma ko barikɔli maaw ka o laɲini bilalen an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ ni san cɛ o ye kalo 4 bɔɲako de ko a kabini laɲini yɛrɛ kɔni bilala fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorités olu kɔni ma décision ta n'a sɔrɔ u bɛ permis d'exploitation di barikɔli maaw ma walima n'a sɔrɔ u kɔni tɛ y'a di an ma yɛrɛ kɔni nka ɲani décision yɛrɛ kɔni ka ta min ye Lulukungoto mini ale kɔni bɛ administration provisoire yɛrɛ kɔni na ko wa walasa baara nin yɛrɛ kɔni ka daminɛ an ka Mali autorités bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka sanu tɔni 1 yɛrɛ kɔni feere walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka Lulukungoto mini baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na
Alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 10 sanba 2025 Nigeria ka responsable politique local dɔ yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko arabadon juillet kalo tile 9 sanba 2025 Nigeria ka finitigiw ale ni gang maa dɔw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na Kebbi État yɛrɛ kɔni na kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Nigeria ale ka finitigiw ye gang maa min yɛrɛ kɔni faga wa ca ni maa 150 araba tɛmɛnen juillet kalo tile 9 sanba 2025 Nigeria ka finitigi dɔw yɛrɛ kɔni ka convoi kun bɛ ka tɛmɛ village caman na minnu bɛ Kebbi État yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ka Nigeria ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka convoi to tɛmɛli yɛrɛ kɔni na ni village ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la Nigeria ka gang maa dɔw yɛrɛ de kɔni taara janda kɛ ne ka ɲɛsin Nigeria ka finitigiw ma ko janda yɛrɛ de kɔni kɔfɛ heure 2 kuntagala kɔnɔna na Nigeria ka finitigi ni gang maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na ko ka Nigeria ka finitigiw ni gang maa ni yɛrɛ kɔni to ɲɔgɔn na gang maa ni yɛrɛ kɔni y'a faamuya k'a fɔ k'u tɛna na se Nigeria ka finitigiw la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u nana lajɛ k'u bɛna boli yɛrɛ kɔni ka u to o boliw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Nigeria ka avion de chasse ye farakuba kɛ ne ka ɲɛsin gang maa ninnu ma wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na gang maa ninnu cɛla Kebbi État gouverneur local ka directeur de la sécurité ni o ye Abdulrahman Zaka yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué kɛ ko in yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko gang maa yɛrɛ kɔni taara janda kɛ Nigeria ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka convoi dɔ la Kebbi État kɔnɔna na Abdulrahman Zaka yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nigeria ka finitigiw yɛrɛ kɔni ni gang maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛlɛ la olu kun bɛ maa 400 yɛrɛ kɔni bɔɲɔgɔn bɔ ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni senfɛ Nigeria ka finitigiw sera ka maa caman yɛrɛ de kɔni bɔnɛ wale jugukɛla na nka maa hakɛya kelen minnu yɛrɛ kɔni fagara Nigeria ka finitigiw fɛ ne Abdulrahman Zaka ye hale tɛ i dasi o ma ne ka walawalali kɛ o ko la san laban yɛrɛ kɔni na gang dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Nigeria jamana kɔnɔna na ni maramafɛn girimanw yɛrɛ kɔni bɛ gang ninnu bolo olu kun kɛmɛ ne ka o attaque yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Nigeria Nord Ouest ale ni a caman caya fanfɛla yɛrɛ kɔni na wa yala k'a fɔ ko gang maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ u ka walejugu ninnu kɛ yɔrɔ min na Nigeria ka autorités yɛrɛ kɔni ka sigiyɔrɔw man ca o yɔrɔw la kosɛbɛ ko gang maa ninnu ka baara yɛrɛ kɔni ye jumɛn village minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na u bɛ taa o village maa ninnu yɛrɛ kɔni suɲɛ o bɛ village sigibaa maa caman yɛrɛ kɔni faga u bɛ taa village ninnu dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ne ka maa dɔw yɛrɛ kɔni minɛ walasa o maa ninnu yɛrɛ kɔni ka se ka labila u b'a wajibiya village maa ninnu kan ko f'u ka wari dɔ di olu ma nka Nigeria ka autorités yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kari ɲɔgɔnna min tɛmɛna gang maaw yɛrɛ kɔni ni Nigeria ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛla la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 9 sanba 2025 ko kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni senfɛ ko olu sera ka gang maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ko in yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiya ye u bolo ka d'a kan maa ninnu yɛrɛ kɔni baarada ye walijugukɛw de ne ka ɲɛsin village maa ninnu ma sabula Nigeria ka autorités ale ni lakana maaw yɛrɛ kɔni ma ca kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka u filɛ ne ka ni maa minnu bɔnɛ u ni na ko bɛ kɛ sababu ye ne ka dɔ bɔ gang maa ninnu ka menaces la Nigeria ka ministre des affaires étrangères ni o ye Yusuf Tugari yɛrɛ kɔni ale bɛ laseli kɛ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis ale yɛrɛ kɔni bɛ ka pression ba yɛrɛ de kɔni sigi farafinna jamana dɔw yɛrɛ kɔni kan k'a bɛ ka pression sigi farafinna jamana minnu kan Nigeria bɛ o jamanaw yɛrɛ kɔni na a bɛ ka pression sigi ni farafinna jamana yɛrɛ kɔni kan walasa Venezuela ka ressortissants minnu bɛ olu États-Unis ka jamana kɔnɔna na ni o dɔw yɛrɛ kɔni bɔtɔ don kaso kɔnɔna na ko États-Unis bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen fili ka na farafinna jamana de kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 10 sanba 2025 Yusuf Tugari ale kun bɛ ka interview dɔ kɛ Nigeria ka kunnafoni so dɔ yɛrɛ kɔnɔna interview min senfɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale y'a sɔrɔ États-Unis bɛ ka pression dɔw yɛrɛ kɔni boli Nigeria kan ko Nigeria yɛrɛ kɔni tɛna sɔn États-Unis ka pression ninnu ma ko Nigeria bannen don ne ka sɔn États-Unis ka laɲinini min yɛrɛ kɔni ma ko de bɛ ka kɛ sababu ye ne ka États-Unis Nigeria ka relation diplomatique yɛrɛ kɔni gɛlɛya dɔɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Yusuf Tugari ka kɔrɔfɔla ko États-Unis ka laɲini ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na olu Nigeria yɛrɛ kɔni ka hakilina ma falen olu tɛ sɔn cogoya si la yɛrɛ kɔni États-Unis ka Venezuela ka ni maa ninnu gɛnni ka taa olu Nigeria ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nigeria ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko gɛlɛya dɔw bɛ olu yɛrɛ kɔni kan olu ka sɔrɔ ko an'u ka jamana yɛrɛ kɔni sigicogo ko bɛ ka kɛ sababu ye ni gɛlɛya nin yɛrɛ kɔni bɛ olu kan ka d'a kan n'i ye farafinna yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ olu de ka jamana yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka ca ni farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko États-Unis jamana kɔnɔna na Venezuela ka kasoladen minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni États-Unis bɛ fɛ ka olu gɛn ka u bila ka taa Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a ka gɛlɛn Nigeria ma kosɛbɛ a ka sɔn ni maa ninnu ka na a ka jamana kɔnɔna na k'olu Nigeria ka problème yɛrɛ kɔni ka ca olu ma kuma tɛ ko ka
taa mɔgɔ wɛrɛ ka problème minɛ ni kana fara u yɛrɛ ta kan. Nigeria ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Nigeria ka population yɛrɛ kɔni ka ca ni maa 1,200,000 ye. Ko yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na Nigeria ale tɛ se k'i permettre k'a fɔ k'a bɛ jamana kɔnɔden wɛrɛ minɛ ni kana bila a ka jamana kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ko a ye kojugu de kɛ ni ka tɛmɛ yɛrɛ kɔni ko Nigeria ale tɛ se ka sɔn cogoya si la ka o mɔgɔ minɛ ka na a ka jamana kɔnɔna na. Ka d'a kan ko Nigeria ale yɛrɛ ka jamana falen don wa problème wɛrɛw bɛ Nigeria yɛrɛ kɔni da la. Mun yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn ni maa fagalan ninnu minɛli ye kana fara a ka jamana kɔnɔdenw kan. A y'a yira k'a fɔ ko n'olu sɔnna ma États-Unis yɛrɛ kɔni ka ni kasoladen ninnu bila ka na olu ka jamana kɔnɔna na ko don n'a nataw la n'olu bɛ fɛ ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni gɛn ka tɛbɔ u ka jamana kɔnɔna na ko bɛ se ka na ni problème ba ye olu Nigeria yɛrɛ kɔni ma. Wa a y'a yira k'a fɔ ko wagati laban yɛrɛ kɔni na États-Unis ale bɛ k'a ka politikiw falen kosɛbɛ Nigeria fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'a bɛ se ka kɛ komi olu Nigeria yɛrɛ kɔni bannen don ni ka Venezuela ka ni kasoladen ninnu minɛ États-Unis na k'a bɛ se ka kɛ o yɛrɛ de kɔni sababuya la États-Unis kɛmɛ ni ka i ka yecogo falen Nigeria fanfɛla la. États-Unis kɛmɛ ni ka mesure kura minnu yɛrɛ kɔni ta Nigeria yɛrɛ kɔni kama an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Yusuf Tugari yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko komi olu yɛrɛ kɔni banna de ne ka sɔn États-Unis ka pression yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis bɛ ka ko minnu kɛ olu la ko kɔlɔlɔw dɔ ye ko minɛn fɛn fɛn mana bɔ Nigeria ka jamana kɔnɔna na ni ka taa États-Unis ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Donald Trump ka administration ma yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka kɛmɛ sara la 10 yɛrɛ kɔni fara olu ka droit de douane kan. Ale ni ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ visa yɛrɛ kɔni bɛ di maa minnu yɛrɛ kɔni ma walasa ka don États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Nigeria ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka fanfɛla la ko États-Unis kɛmɛ ni ka dɔ bɔ o dili yɛrɛ kɔni na ne maa min ye Nigeria jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ye i ka visa yɛrɛ kɔni dan ye kalo 3 de ye. A y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni y'a fɔ ko États-Unis filɛ ni ka ni mesure kura min ta Nigeria yɛrɛ kɔni kama k'o takun de ye ka d'a kan ko Nigeria yɛrɛ kɔni sen donna BRICS maaw yɛrɛ kɔni ka sommet la ko o kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko États-Unis filɛ ni ka ni décision min ta olu Nigeria yɛrɛ kɔni kan k'ale bisigalen don a la k'a fɔ ko décision in taara ka d'a kan olu Nigeria yɛrɛ kɔni banna ni ka sɔn États-Unis ka pression in ma. Yusuf Tugari ka kumakuncɛ kuma na a b'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko min ye Nigeria ye ale cɛsirilen don kosɛbɛ ani États-Unis ka relation diplomatique yɛrɛ kɔni toli la u ni ɲɔgɔn cɛla la. A y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ale ni Nigeria ka maaw yɛrɛ kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa nin fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o fɔɲɔgɔnkɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ la. Nka kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Nigeria yɛrɛ kɔni ale hakilina yɛrɛ kɔni ma falen ko in na a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa a kana na se ka sɔrɔ États-Unis ka pression yɛrɛ kɔni ma cogo min Venezuela ka ni kasoladen minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na olu kana na gɛn ni ka u bila ka na olu Nigeria ka jamana kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la. Wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.